travers Layla an b'a dɔn ko aw ka hiji ye waati ye min ɲɔgɔn tɛ. kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o san ta waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril-kalo tile 8 ka se tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril-kalo tile 8 ka se tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara ye an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana waasa san tan wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sida sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. زخرهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula ni waati na n'o ye Tever Rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan Tever Rasul k'a ta Sine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na Tever Rasul n kɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko Tever Rasul bɛnɛfunjilama walima Tever Rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a sɛma
simple o fana be yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛ ɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye. dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama
malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kungolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. dugutigi ni wari dafara ye passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka nimoro filɛ nin wari ci wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ka
bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hokumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an ce i musokuntigi jɔn ye wele sitan de welela bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba sungalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ basungalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ basungalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'a ni ko caman cɛ a b'a ni mun cɛ nin hutigɛ ma sungalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw basungalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa basungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de kan anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ
ko n'i ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛnna la ne sɔn man golo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'an jeni yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. An y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne tɛ foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ. a kɛra ten tugun dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama. awɔ. kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ an filaw tigɛma jalen don a ni ko kelen an fila tɛ to ko a bada ayiwa aw yɛrɛ niyɔrɔ ta. n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten an bɛɛ sɔnna ka dɔɔnin bɔ k'an faso dɛmɛ. ka se 2025 ma o ye san 10 ye san 10 kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o san 10 waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana walasa san 10 wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ
n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml la. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora konona na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan ni bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت من Elhaj Amadu Nyoro kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yir'u la k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye avril kalo ale tile 7 ye bi ye san 2025 ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bakuruba kelen pe o de bɛ yan bi sɔgɔmada in na Mali Algérie Mali senkɔrɔma dondonnen no AES jamanaw fɛ droninko in a affaire a taara yɔrɔ jan Mali jamana ɲɛmaaw olu ye communiqué kɛ kunu sɔrɔ télévision soba la maa min tun bɛ ka communiqué kalan télévision na o ye an ka jamana kɔnɔna lakana ministre n'o ye général de division Dawudu Mohamedine ye ale yɛrɛ bɛ kɔnɔna lakana ko kunna ale de ye communiqué in kalan kunu ministre n'o ye porte parole ale tɔgɔ la AES fana jamana ɲɛmaaw fana ye communiqué kɛ ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin Mali ma nin ko in na
sabula u y'a yira k'a fɔ ko waleya minnu kɛra ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ waleya min na sa o ye k'a fɔ AES jamana bɛɛ lajɛlen ni kɔni ye kɛlɛdaga kelen ye o kɛlɛdaga kelen hukumu kɔnɔna na n'i sera jamana kelen ma i sera tɔw bɛɛ lajɛlen ma lasigidenw olu bɛna na wele farikolo ɲɛnajɛ o fana bɛ yen min ye ORTM ye ale ka tour cycliste o fana dasira kɛba ma namara kɛ kunun dɛ aya k'a kɛra premier ni troisième ye ka tila ka kɛ quatrième ni cinquième ye a fɔ a y'a bɛɛ ta sa kɛ Burkina kelen bɛ dɔrɔn de sera ka kɛ deuxième ye Niger an b'olu fana fo min ye basket ye Stade Malien maaw olu don togo ma ɲɛ tulo na u ni Nigeriakaw tun bɛ ɲɔgɔn na Afrique Football o kɛnɛ kan 61-81 ka taa Nigeria kanu na min ye Direkaw fɛ ye k'a fɔ Mali ale ye jɛgɛmɔna dɔ kɔni gin o jɛgɛmɔna in yɛrɛ taara ka taa bila dɔgɔtɔrɔso la kibaruya misɛn minnu mana na sɔrɔ ka fara o tɔ kan sa an na o daw tulo kan bi sɔgɔmada in na k'aw sɔgɔlen to Jani ale la. Wolomasiri tabaw olu tun ye laseli kɛ ka kɛ ni pankuru min ni o ye drone ye Akenzi ale min bina Mali dugukolo kan Tenzawaten ale marabolo kɔnɔna na waleya in kuma cayara kosɛbɛ nin waati laban in na sa bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ kɔni drone Mali y'a sa jamana min fɛ o ye Turki ye Turki fana drone in binnen olu yani sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ ka kɛ olu fana ka technicien minnu bɛ yan sa u ko ko minɛn in ka ta ka d'u ma u k'a lajɛ olu y'a sɛgɛsɛgɛ o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na Mali ye bataki ci Algérie wolomasiri tabaw ma k'u ɲininka aw ko k'aw y'anw ka drone min dasi a ko bɛ cogo di tile 3 jaabi ma bɔ Mali fana gouvernement kunungo sa ale y'a ye k'a fɔ nin ko ani sigiti bɛɛ gouvernement ye communiqué min kɛ a bɛ fɔ ma k'u ka communiqué 73 min ye mara yɛrɛ bɛ kɛ maa min fɛ n'o ye premier ministre ye ale de ye fanga fana ka kuma lasela ye nka kunungo télévision soba la sa a ye maa min bila ka taa o ye ministre min b'an ka jamana kɔnɔna lakana ko kunna n'o ye Dawudu ye Dawudu ale taara kɛnɛ kan ko Mali gouvernement nisɔngoyalenba b'a da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan mars kalo tile 31 ka taa bila avril kalo tile fɔlɔ la ko min ye an ka drone dɔ n'o ye Mali wolomasiri tabaw ka drone ye ale lakanabaw ka drone ye o tun bi a ka baara la Mali jamana kɔnɔna na drone in yɛrɛ a bɛ fɔ a ma ko TZ min ye 78 de ye k'a taara dafiri Mali dugukolo kan Tenzawaten kɛrɛnkɛrɛnnen la Abeyibara cercle kɔnɔna na Kidal ale marabolo kɔnɔ min ye avion in binnen k'olu ye jateminɛ kɛ ka taa sɔrɔ k'a fɔ ko min ye a bɛ yɔrɔ minnu na u ye taamasiyɛn minnu sɔrɔ a la o ye k'a fɔ sa funteni hakɛ tun bɛ min na sa o kɔni tun ye 19 buruburu 32 ye min ye jateden minnu fana tun bɛ a kɛnɛ kan u y'olu bugunatigɛ kɛ waleya in kɛra kilomɛtiri 9 ani buruburu 5 ka taa Worodugu fɛ Mali ale ni Algérie dancɛ o kɔnɔna na waleya in kɛlen sa Mali gouvernement ko ko ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛn boloda a bɛ fɔ min ma sa nanzarakan na ko enquête min n'o bolodara Mali jamana ɲɛmaaw fɛ o enquête u y'a yira sa k'a fɔ ko o de kɔni o ye jaabi dɔw di u ma sabula olu sɔmina ko in fɛ a mɛnna k'a dɔn k'a fɔ ko min ye u ni maa min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Algérie ye ale kɔni kun kɔnna ka kuma caman fɔ nka min ye Mali yɛrɛ ɲɛmaaw ye min yira o ye k'a fɔ sa ko min ye pankuru in ye a kɔni taara dugukolo fan min na n'o ye Mali dugukolo fan min ye a tun bɛ yɔrɔ min na fana u y'o bugunatigɛ n'o dantigɛliw fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kilomɛtiri 10 ani buruburu 2 ye o de kɔni tun b'a ni Algérie dancɛ cɛ ko wa ko n'i ye pankuru in yɛrɛ ta k'a jateminɛ tuma min na a bɛ taa dafiri a ka kibaruya dilenw tun y'a yira sa k'a fɔ bamanciwale ni wale kɛbaa jugumanbaw olu de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn lajɛ la k'a fɔ k'u bɛna ɲɔgɔn lajɛ kɛ nka Mali ka sɛgɛsɛgɛli an'u ye wulikajɔ min kɛ o de y'a to sa u sera ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn kibaruya laban minnu dira drone in fɛ
o ye k'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kun ɲɛ bɛ min na a n'a janya tun ye min ye a n'a kundama tun ye min ye a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ pankuru in kɔni nana bin caki a kɛrɛ kan a binnen Mali min ɲɛmaaw ko k'olu ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'o ye min ye k'a sɔrɔ sa o ye k'a fɔ fɛn de kɔni kɛra i ko mugukisɛ i ko missile sol air walima RR ko o de kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ taa pankuru in ka taa dasi ka taa dari a ɲagi kan min ye waati minnu tɛmɛn'o kɔfɛ ɛri damadɔ tɛmɛn'o kɔfɛ k'olu y'a jateminɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Algérie ye a ka kunnafonidi gafew fɛ minisiri min bɛ Algérikaw ka jamana ni olomasiri tabaw ka ko kunna o ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ye drone dɔ dasi ko drone min ko o bɔra Mali dugukolo kan ka taa don olu ka dugukolo kan ni kilomɛtiri 2 ye Mali ɲɛmaaw ko k'olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na olu ye min sɛgɛsɛgɛ o y'a to sa u ka se k'a yira Algérie la komi aw ko k'anw ka drone taara bin aw ka dugukolo kan a y'o an ɲa ma dɛ anw bɛ sɛgɛsɛgɛli la komi an y'aw ka dugukolo sɔsɔ a ka olu bugunatigɛw d'a ma ani tamasiyɛn ni fɛn minnu b'aw bolo pankuru in binna yɔrɔ min na jɔn a ye ɲa ma a k'o caman an k'a dɔn k'a fɔ ko an donna aw ka dugukolo kɔnɔ Mali ɲɛmaaw y'u sigi tile 3 taama mɛnɛ sisi ma bɔ Algérie ma jaabi kisɛ kelen ta ka di u ma wa ko fo communiqué waati Dawudu ka kuma na jaabi ma di gouvernement ka communiqué kɔnɔna na a ko ko ale ye min faamu n'a danganalen n'o kan o ye k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka drone min tun bɛ baara la Mali dugukolo kan fɛn de y'a sɔrɔ fɛn min n'o ka girin ni a ye wa Algérie jamana ale ye o lakodɔn o la sa olu ye jateminɛw ni fɛn minnu kɛ ka min sɔrɔ a ko kɔnɔna na o ye k'a fɔ Algérie ka makun ka ban ka olu dɛmɛ u ka ɲinini kɔnɔna na o bɛ min dangaliyaw kan o ye k'a fɔ ko Algérie yɛrɛ kɛra bamanci walekɛbaa ye han ko wa fana ko ale de y'olu ka drone n'o ye Mali drone ye k'o dasi k'o bɔ k'o bin min ye drone yɛrɛ wulilen a ye sira minnu ta a taara sira minnu fɛ ko foyi t'a yira k'a fɔ ko a binna Algérie dugukolo kan walima k'a donna Algérie dugukolo kɔnɔna na a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ Mali dugukolo kɔnɔ wala binnen Maliyɛnw taara sɔrɔ yɔrɔ min na o fana ye Mali dugukolo kɔnɔna ye ko ni daluya bɛ Algérie bolo k'o kɔkari u k'o daluya bɔ k'o di diɲɛmaa ka o ye ko nka ko nin ma bala olu la fiyewu ko sabula Algérie ye min fɔ k'a fɔ ko kilomɛtiri 2 ko pankuru taara bi yen u k'o pankuru yira sabula olu y'a sɔrɔ yɔrɔ min kilomɛtiri 9 o de bɛ ale ni Mali ni Algérie dancɛ cɛ pankuru in a taara sɔrɔ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomɛtiri 2 jaati o de kɔni b'a ni Mali ni Algérie dancɛ cɛ a yɔrɔ in na Mali gouvernement ka communiqué la a ko ka kɛ ni nin waleya in ye waleya min ni a ɲanama deli ka kɛ tariku kɔnɔna na ka bɔ Algérie yɔrɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma furancɛla fanga maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ waleya in kɔn ko sabula balimaya ni teriya ni sindiya sira min bɛ Mali ni Algérie cɛ Algérie ɲɛmaaw tun man ka sɔn fiyewu ka nin ta ka ɲɛsin Mali ma ko wa ko min ye Algérie jamanakuntigi ye nin waati laban in na ko ala ka kumaw la a y'i sigi k'a fɔ ko kɛmɛ sirada la ko Mali gɛlɛya o fura bɛ olu bolo 90 ko o b'a to olu bɛ se ko Mali gɛlɛya ɲɛnabɔ kɛmɛ sirada 90 ko o fura bɛ olu bolo ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na Mali gouvernement ka communiqué kɔnɔna na a ko i n'a fɔ komi Algérie jamana yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen y'a dɔn sa k'a fɔ k'a fana bɛ terrorisme n'o ye bamancawale ni jugawalekɛbaw k'olu kɔkɔrɔma don ka musaka d'u ma u ka se k'u ka waleya cɛjugu kɛ Dawudu ka communiqué kɔnɔna na a ko diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen y'a faamuya bi k'a fɔ ko min ye Mali ka wulikajɔ ni cɛsiri bamanciwale ni jugawale kɛlɛli ka se ka o bali Algérie a sen b'o la bi a sen b'o la sini wa olu t'o jalaki ta ka bɔ a kan fiyewu min ye gouvernement de transition ye Mali kɔnɔ a ko ka kɛ ni nin waleya in ye Algérie ye nin min ta ka kɛ ale kan ale ka communiqué tɛmɛnen min bɛ yen n'o ye 64 ye n'o kalanna janvier kalo tile 25 san 2024 ani Nations Unies ale ka jɛrɛ min kɛra n'o ye jɔyɔrɔ 79 ye ni Mali ye laseli min kɛ k'a yira k'a fɔ ko Algérie taabolo a kɛcogo a n'a bɛ waleya minnu na bamanciwale jugawale kɛbaw kɔkɔrɔma donni don olu dogoyɔrɔ ye a ka yɔrɔ ye ko ka kɛ ni o ye Mali gouvernement ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen a bɛna dɔ fara o kan nka min ye sigiɲɔgɔn juguya ye ko Algérie b'o la bi a b'o la sini wa min ye bamanciwale jugawale kɛbaw ye ko o kɔkɔrɔdon b'a don
ka kɛ no o ye ani ni Algérie ka ni waleya min filɛ nin ye no o ye siɲɛ caman u ye nin waleya ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma kuma tɛ furancɛla fanga ko la sa ko an ka lasigiden min bɛ Algérie k'u b'o wele u ka lasigiden bɛ yan Algérie lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ yan k'u b'o wele ka kangarimada kɛ o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o bɛ wolomasiri tabaw tɔgɔ la n'o o ye chef d'état-major ka jɛkulu ye n'o bɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ ma ko CEMOC ko Mali bɔr'o la bi a bɔr'o la sini laɲini sabanan kɛra min ye sa Mali gouvernement fɛ o ye k'a fɔ sa k'u bɛna na plainte o don Algérie ka taa ale juguya la ko sabula min ye Algérie ye a binna Mali kan ka Mali ka n'a ka dugukolo kan k'a ka pankuru k'o dafiri gouvernement de transition ka communiqué kɔnɔna na k'u ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ ko Algérie jamana min ye Algérikaw yɛrɛ ye u kan k'u hakili to min na olu waati min na u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɛ Mali ye min k'u ye o kana b'u kɔnɔ fiyewu u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali de y'u dɛmɛ Front de Libération Nationale a jabala tun ye Mali de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw fɛ yen hali sini Abdel Aziz Bouteflika ka so o bɛ Gawo kɔnɔna na ko Algérie kana ɲinɛ o kɔ dɛ o don ni Mali kun tɛ olu fana kun t'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ walasa Mali ko a b'a ɲini Algérie fɛ a k'a lajɛ waliya minnu ni ninjugawale kɛlɛliw ninjugawale kɛbaaw a b'olu kɔkɔrɔ doni min kɛ a k'i sen b'o la bi a k'i sen b'o la sini a kelen filɛ ka ŋaniya juguya waliya min ta ka ɲɛsin Mali ma ani bɛn ni yiriwali o kɔni ma k'a ko ko ninnu bolo sa n'a b'a fɛ ani Mali ka sigi ka ja gouvernement de transition ko fana k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a bila i kunna k'a fɔ ko nin tɛ foyi bɔ sɛdennin sara la min ye baara ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinanja an'u ka baaraw kɛcogo ɲuman k'u b'o kɛ bi k'o kɛ sini ko wa fana ko foyi tɛna falen armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la jamana fantan naani bɛ fɛ ka kɛ ni général d'armée Assimi Goïta n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye o ye laɲini minnu kɛ olu lasɔrɔli la ka bamanciwale ɲugawale kɛlɛli k'o kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka kɛ n'o ŋaniya yɛrɛ ye min ye an ka drone Akenzi dasile Algérie fɛ o kɔfɛ an ka drone wɛrɛw ye wulikajɔ kɛ bamanciwale ɲugawale kɛbaa fɛn fɛn lajɛlen tun bɛ yen n'olu tun bɛ tɛnzɛ waati nin kɔnɔna na u dogo yɔrɔ u fanda yɔrɔ u ka minɛnw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ko Mali y'o bɛɛ lajɛlen bunte fo ka taa dugu jɛ ko wa ko baara in bɛ sen na ko Ala ka Mali tanga Ala ka Mali kisi Bamako nin kalo in tile 6 n'o ye avril kalo tile 6 o kun tɛ kunun ye sa wa ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement général de division Ablaye Maïga ale de ye sɛbɛn in fasiri o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min ye AES jamanakuntigiw ye olu fana ye bataki kɛ u y'a yira sa u ka bataki kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko min ye AES jamana ɲɛmaaw ye k'u dusuma kasalen y'a mɛn k'a fɔ ko Mali dronin dɔ ko dasira TZ 98D ko ka kɛ ni waleya ye waleya min bɔra Algérie yɔrɔ ko waleya in kɛra mars kalo tile 31 k'a bila avril kalo tile fɔlɔ la Tɛnza Waten Abe Ibara Kidal ale marabolo kɔnɔna na jamanakuntigi minnu bɛ AES kunna sa k'u bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ ko olu yɛrɛ kun ye bɛnkan sɛbɛn min ta décembre kalo tile 22 san 2024 u kun y'a yira diɲɛ maa na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Mali Burkina Niger dancɛ olu kɛlɛbolo kelen don min ye wolomasiri tabaw ka baara ye baara kelen ye wa AES b'a jateminɛ k'a fɔ ko min ye Algérikaw ye u ma Mali ka drone dasi dɛ u ye AES drone de dasi sabula AES wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen ye mun ye jamana ɲɛmaaw ye min ɲini o ye ka bamanciwale ɲugawale kɛlɛli k'o baara bolo da maa min bɛ yen n'i b'o kɔni kɔn i k'a bila olu i kunna k'a fɔ ko i ni AES jamanaw tɛ ko waleya min kɛra k'o ka jugu kosɛbɛ ko waleya cɛjugu don sabula ko min ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra k'a yira o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Algérie ye ale bɛ fɛ de sa min ye AES jamanaw ye k'olu bali u k'u ka bamanciwale ɲugawale kɛlɛli k'o baaraw kɛ ko foyi tɛna se k'o bali dɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko dɔ de bɛna fara o kan jamanakuntigiw ka bataki kɔnɔna na u y'a yira sa ko waleya min taara ka ɲɛsin AES ma k'u b'a kɔn fo a dan ko min ye nin waleya cɛjugu in ye kuma soli ko min ni Algérie kɛ nin ye ka min ye diɲɛ seleke naani sariya k'olu sɔsɔ ka don Mali dugukolo k'a ka Mali pankuru dasi ko o tɛna foyi bɔ AES maaw ka wulikajɔ n'u ka timinanja la ko wa ko Algérie k'a bila a kunna a b'a ni AES jamanaw de ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigiw ka bataki kɔnɔna na u ko ko hukumu kɔnɔna na sa
min ye lasigiden min bɛ yen n'o ye Algérie lasigiden minnu b'u ka jamanaw kɔnɔ u bɛna na olu wele ka kangarida kɛ u ye bi tile ale kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ka bataki la fana u y'a yira fana k'u b'a Algérie hakili la jigin bamanciwale jugawale kɛlɛli Algérie k'a bila a kunna k'a fɔ k'o ye AES yɛrɛ sigikun belebele de ye AES tɛ jɛn ni ko ye min na a tɛ fila ko don min na ko wa ko ni Algérie tɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'o ko nata ɲɛ k'o yiriwa ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamanaw kɔnɔna na k'a ko olu to yen olu n'u ka kɛlɛ kɛ bi u b'u ka kɛlɛ kɛ sini wa u ka dabaliyaw b'u bolo jamanakuntigiw ko fana n'o ye AES jamanakuntigiw ye ko dugudenw k'u hakili tigɛ k'u k'u miirina kɛ kelen ye wolomasiri tabaw AES tɔgɔ la olu bɛ wuli ka jɔ min na bi ko bɛɛ lajɛlen bɛna na a jaabiw ye ko wa k'a jaabiw bɛ ka ye yɔrɔ caman sɛbɛn in ale fa sirila kunungo avril kalo ale tile 6 général d'armée Assimi Goïta Mali furancɛla fanga ɲɛma jamanakuntigi ale ni AES o jamanaw ka ɲɛma hukumu kelen kɔnɔna na an ka wolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la hali bi min ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa Sare Malakaw fɛ yen Moti marabolo la sigasigɛlenw ni ɲɛɲiniw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ kilomɛtiri 18 Worodugu ale ni Tilebi cɛ ko min ye bamanciwale jugawale kɛbaa caman u sɔmina olu ma k'a fɔ sa k'u tun b'a fɛ ka ba tigɛ u ye batigɛ kurun de ta sa u n'u ka minɛnw min ye armée ye ale y'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na maa tun b'o kɔnɔna sa n'o ye bamanciwale kɛbaa ɲɛnɛmabaw ye n'o ye Abu Mariam ye Alayi Bori Abdoulaye Jabir ka taa se Musa Alayi ma Ama Bori ninnu bɛɛ lajɛlen fara nin waleya in senfɛ baro kɛlɛtigi ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye ko n'Ala sɔnna a ma min ye armée ye a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na don o don dɔ na fara o kan ka taa ɲɛ o hukumu kelen kɔnɔna fana ko min ye urawurakaw fɛ yen Gourma kɔnɔna na armée n'o ye AES cɛdenw ye u ye wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye min ye maa tun bɛ o yɔrɔ la sa ni minɛnw tun b'u bolo n'o tun b'a fɛ k'u bɛlɛn ka waleya dɔw sigi sen kan pankuru ye o minɛnw fana bɛɛ lajɛlen dasi bamanciwale ni jugawale kɛbaaw caman Gourma kɔnɔna na k'olu kɔni fa min ye armée ye a y'a yira fana k'a fɔ a ka communiqué kɔnɔ Numbozokaw fɛ yen Jafara bɛ Juwo Mamba bamanciwale ni jugawale kɛbaaw tun bɛ yɔrɔ min na n'a bɛ yɔrɔ 15 bɔ u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw olu bɛɛ lajɛlen fana dasira o waati kelen kɔnɔna na armée a y'i to fana senfɛ Sikasokaw ka kungokolon min bɛ yen n'o bɛ Farakɔkaw fɛ yen a taara dasili fana kɛ yen ko wa ko min ye baaraw bɛ senna jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na nin ye kibaruya kunfɔlɔw ye ka kɛ ni AES ani wolomasiri tabaw ye k'an hakili la k'a fɔ min ye Sidibe ale ye dɛmɛ dɔ kɛ ka na soutien n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ o labɛnnen don i bolo an bɛ t'i fa fɛ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka na ni Sidibe ye. Maison de Sinasi ka welewele kan ye k'a kɛ dɛmɛ ye k'a ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ani an ka jamana ma. An k'an ka finitigiw dɛmɛ an k'an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ ne Isa Naloma ni bɛɛ b'a fɔ ne ma ko fasojɔ Isa n'i y'a ye anw bɛ filimu ɲuman tourner ka théâtre ɲuman bɔ ka jamana kɔnɔdenw bilasira ni bilasirali ɲuman ye ka hakilina ɲuman d'u ma k'u la nisɔndiya n ko sɔrɔsiw de kelen bɛ k'u ka denbaya u muso n'u denw k'olu t'u kɔ ko faso kanu b'u la ka t'u da kuluwo kɔnɔ sa bɛ se k'u kin bunteni bɛ se k'u kin ka t'u da badingɛ kɔnɔ banba bɛ se k'u minɛ ka t'u da kungo kɔnɔ nɛnɛ bɛɛ fiɲɛ suguya bɛɛ bɛ yen k'u ni fili ka u ka denbaya t'u kɔ k'an n'an ka denbaya k'u b'anw n'an bolofɛnw kisi k'an n'an bolofɛnw makaran an kan k'olu fo dɛ an kan k'olu dɛmɛ nin baara ɲuman na dɛ an kan k'olu dɛmɛ nin hakilina ɲuman na mɔgɔ min bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ka ɲi o wɔrɔ kɔni olu sara t'an bolo ne kelen tɛ se an bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka faamaw k'olu dɛmɛ k'an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ k'an ka tenitigiw dɛmɛ
bari u bɛ hakilina ɲuman min b'u la baara ɲuman min b'u la u tɛ sunɔgɔ su u tɛ sunɔgɔ tile u bɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ walasa kɔlɔlɔ kana bin jamana kɔnɔdenw kan olu ni dɛmɛ ka kan dɛ olu ni foli ka kan k'olu bilasira ni hakilina ɲuman ye olu n'o ka kan ni maison de siniɲasi y'o hakilina ɲuman sɔrɔ k'a bɛ bɔ k'an ka tenitigiw fo k'an ka sɔrɔsiw fo k'u waleɲuman dɔn k'olu b'o baara bila sen na ko ne ka boli ka na n sen don la maa kan ka ne kɔ yen ne Isa Naloma ne fasojɔ Isa ne kɔni ne bɛ maison de siniɲasi dɛmɛ nin baara la ni hakilina ɲuman na ka bɔ ka sɔrɔsiw fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye Ala k'u kisi olu jɛr'u nin kɔ cogoya min na ka u ka denbaya t'u kɔ k'u b'anw n'an ka denbaya a n'anw bolominɛ n'an ka nafolo k'u b'o kɔlɔsi Ala nin ko in ye ne dabali ban dɛ an bɛɛ lajɛlen kan k'u dɛmɛ o sira kan n bɛ dugawu k'u ye Ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ ma an k'aw dɛmɛ Ala ka hinɛ tabaw la minnu tora jamana ko la Ala ka hin'u la Ala k'u dayɔrɔ suma minnu banana fɛnɛ n'u bɛ so Ala ka nɔgɔya k'u ye Ala ka nɔgɔya k'u ye u bɛɛ y'a kɛ fasoko de la u bɛɛ y'a kɛ jamanako de la Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi Ala ka jamana in kolo suma Ala ka jamana in basigi Ala ka juguw kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ Ala ka jamana in segin a togo kɔrɔ la an ye jamana in kalifa mɔgɔbaw la hali bi ka jamana in kalifa walijuw la ka jamana in kalifa diinɛ ɲɛmɔgɔw la Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka jamana in kɔrɔta ka jamana in bɔ juguw bolo nin ye maison de siniɲasi ka welewelekan ye k'a kɛ dɛmɛ ye k'a ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ani an ka jamana ma Maison de siniɲasiri jama anw faso kɛra anw ta ye a fɔ an jugu ɲɛna ko Maliba in tɛ jamana lankolon ye arime Mali denw bɛ baw kɔ arime Mali ja Maliba in tɛ jamana lankolon ye a fɔ an jugu ɲɛna arime de kɛlɛ cɛfarin ye arime Mali kɛlɛ cɛfarin tɛ siran dɔn arime Mali aw de ye cɛfarisiw ye aw kana yila cɛfarisi tɛ yila dɔn malidenu yo an faso kɛra anw ta ye a fɔ an jugu ɲana Maliba in tɛ jamana lankolon ye ayiwa min ye Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ bi o ekɔliso datugulen don Bamaɲsuwale min ka walekɛbaw olu kɔni nalen don dumuni komini 5 ɲɔgɔnna min ye a bɛ kalo 3 bɔ sa kalan kɔni tɛ ka se ka kɛ ka sababuya kɛ Bamaɲsuwale min ka walekɛbaw ye olu kɔni nalen don ka n'u to min ye mobili dɔ fana n'o ye Mata mobili ye ka bɔ Bamakɔ ya k'i kunna ɲɔnɔ nka tasuma kɔni wulila ale la nin kalo in tile 5 n'o ye sibiri tɛmɛnen ye Marakalakaw olu fɛ siganamaw y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye tasuma in kɔni donkun kɔni mɔgɔ m'o dɔn maa kɔni n'i ma to a la nka minɛnw caman o tiɲɛna waleya in ale senfɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na sa m'a yira la sa k'a fɔ ko Direkaw fɛ yen jɛgɛ mɔna dɔ ale kɔni ni Mali de karila ɲɔgɔn na Falaye ani Kamale ale tun b'a ka kurun de kɔnɔ hakilila tigɛlen kunungo jɛgɛw kɔni bɛ ka cɛ cogo min a bɛ k'o cɛ ten a si yɛrɛ bɛ san 35 la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale bɛ baliko la tuma min na Mali de filɛ nin ye k'i sen kɛ k'ale n'a ka kurun bɛ bon k'u bɛ tan u tannen Falaye Mali sen kɔni ka girin jɛgɛ mɔna tɔw Dire danganda la bɛɛ de nana sa ka na Kamalen dɛmɛ o y'a sɔrɔ Mali kɔni y'a jogin a y'i fuduru ji la ka taa n'a yɛrɛ ye o nana n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a yɛrɛ k'a fɔ sa ko Kamalen kɔni a kɔ o kɔni o joginna kosɛbɛ min ye a tibiya fana ye n'o y'a gɛnɛkala ye o fana joginna a kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la ye u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw bɛ k'u mago don a la yaasa a bɛ se cogo min na ka lafiya o sɔrɔ an b'a yira maaw la fana k'a fɔ ko min ye donbolo fana kɛra donbolo o kɛra dɔgɔtɔrɔso maaw ye dɔgɔtɔrɔso min n'o o kɛrɛnkɛrɛnnen don nin waati in na n'o bɛ Segu kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye maaw dɛmɛjɛkulu ye olu de kɔni wuli ka jɔ kɛ sa yaasa ka se ka o dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma n'an bɔra o bɛɛ lajɛlen na sa an bɛna sisan sa min ye seko ni dɔnko kɛnɛ na seko ni dɔnko kɛnɛ min ye Bubakari Sidibe yala an ka sa ale ma kalo yɛrɛ denfaya bɛ maa min bolo ni o ye
Ablaye Konate ale fana kan ka baaraw daminɛ sabula dɔgɔkun tɛmɛnen o kun dira Fatumata Kulubali FC ma ale kuma se ka waleya minnu timɛ ale k'olu sigi sen kelen kan o baaraw bɛ sen na min ye ɲɔgɔndan minnu kan ka kɛ fana fala ye ziirinda u ye maaw sugandi maa minnu kan ka na ziiri dumanw da ka ziiriw dilan ka bɛn o kɔnkuru fana jaabi bɔra o fana kɔfɛ minnu fana bɛ yen n'o ye silamu ye o fana jaabi bɔra maa minnu bɛ yen n'olu bɛ monument ninnu dilan ta ani ka ɲɛgɛn kɛ kogobaw la olu fana ka jaabi bɔra baara bɛna na di olu fana ma sisan an sigilen don ka min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye belebele ye o ye ɲɔgɔlɔn ye parce que a fɔra fana ko ɲɔgɔlɔn fana na ɲɔgɔndan fana bɛna na kɛ o fana na nka nin bɛɛ kɔnɔna na min ye minisiri Mamu Dafe ale tun bɛ Sulemani Sise ka tile 40 saraka bɔ a tun b'o kɛnɛ kan kunungo min ye Amadu Bagayogo ye o ka janaja kɛnɛ a tilenna ye k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se janaja ma min ye Mamu Dafe a n'a ka maaw tun bɛ yen minisiri min bɛ bato ni diinɛ kunna o taara sɔrɔ yen maaba wɛrɛw tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Maître Muntaka Tall Musa Mara min ye seko ni dɔnko tigilama minnu b'an ka jamana kɔnɔ Salif Keita olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ani maaba caman lujuratɔw ka tɔn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sabula Amadu y'a jeniyɔrɔ fini bɛɛ lajɛlen na sukan seli o kɛra fala ye Amadu wulada in na n'Ala sɔnna a ma a ka Zavia an bɛna n'a jira maaw la Zavia de tun b'a bolo a ka so kɔnɔ u bɛ tafsiri kɛ kuma bɛɛ wa a yɛrɛ fana ye dugawu laban min kɛ yan'a ka fatu an b'o fana jira maaw la sabula a kun ye dugawu k'a ka fɔlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye donc seko ni dɔnko ale fana na baaraba min tun bɛ yen n'u kun kɛlen don k'o ŋaniya ani fɔlikɛla wɛrɛw ni Salifu ninnu i b'a dɔn k'a fɔ ko Amadu ale tun bɛ Kucala de cɛ n'a bangena Bamako nka a taara Kucala a seginnen kana ka bɔ Kucala min na a nana a yɛrɛ sɔrɔ Salifu ninnu ka tɔn na ambassadeur a y'o kɛ bon yen de sa a ye guitarifɔ dege u ka sɔrɔ ka taa n'a ye IJA la IJA de la ani Mariam ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen donc u ka ɲɔgɔn sɔrɔ san 5 o kɔfɛ u furula u ye den 3 sɔrɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ den min dɔn n'o bɛ dɔnkili la o ye Sam ye o ye cɛmannin ye donc Amadu tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fatu tuma min na a yɛrɛ muso bɔra ka min fɔ fala ye ale ni Amadu fila bɛɛ lajɛlen typhoïde de y'u sɔrɔ typhoïde nana furakɛ nka ale nana ye k'a fɔ cɛ ta kɔni a ma k'a sago ye a ko k'u k'a lajɛ sago ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nka sɔgɔma ale ye naji dɔ dilan k'Amadu k'o naji min ale bɛ fama koma kuma min na ale yɛrɛ nana ka na gɛrɛ Amadu la a y'a sɔrɔ a fari ka kala ale ko k'a ma kɛnɛ ko ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u taara n'a ye ka bɔ dɔrɔn ka se dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn a ni binna donc an bɛ dugawu kɛ Amadu Bagayogo ye ala k'a dayɔrɔ sumaya seko ni dɔnko o kɛnɛ ka hali bi an k'a lajɛ min ye Bubakari Sidibe ale bɛ baara minnu kɛ ani ja minnu kɛ ale ka laɲini ye minnu ye o la ani dɛmɛni bɛ se ka kɛnɛ ye cogo min na an ka jɛ ka o lamɛn. I b'i sigi ka lajɛ i tɛ dɔ tugu dɔw la mais a bɛɛ ye bilasiralikan ye fantan ni mɔnɛ komi u b'a fɔ kabini indépendance taara u b'a fɔ k'u bɛ décision fɛn fɛn ta ko k'a kɛ faamaw bɛ fɛn fɛn ta u b'a fɔ k'u bɛ fantanya de kɛlɛ mais n'i y'a décision lajɛ i b'a fɔ ko u ka fantanw yɛrɛ kɛlɛ n'i b'a kɛ i bɛ ɲɛbila baara dɔw de kɛ o mais n'i nana k'a appliquer ten gɛlɛyaw bɛ k'a la quoi. C'est comme sensibilisation kɛ fɔlɔ. Awɔ sensibilisation kɛ ani ka étude k'a la n'i ye étude approfondie kɛ mɔgɔw b'a baara kɛ mɔgɔw b'a fɛn kɛ ka taa ou bien k'a fɔ ko an bɛ kiosque fɛn fɛn bɛ carré kɔnɔna na ko k'a bɛɛ carré a ka ɲi o a bɛ jamana sanuya mais mɔgɔ dɔw de fana bɛ baara la yen nɔ ani fɛnw n'olu bɔra yen u bɛ taa yɔrɔ jumɛn bon donc chômage aw b'o kɛlɛ la aw bɛ fɛn kɛlɛ la mais a baara ninnu na a b'a lajɛ donc problème ne ka problème bɛɛ y'o ye ne bɛ a lajɛ an bɛ société de kɔnɔ tuma dɔw la ni ne y'a scénario sɛbɛn ni nana n'a ye komi n tun bɛ wari tɛmɛ na ni nana n'a ye ɲɛmɔgɔw b'a fɔ Bubakari est ce que parti politique mɔgɔ dɔ man di e ma ni fɛn ne ko non ko ne bɛ yan ne bɛ société lajɛ de fɛn min bɛ se ka hali faamaw bilasira ne fana b'o baara de la donc an kana bɛɛ kɛ ko a bɛ tan a n'a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de b'a kɔnɔ a bɛ komi an kɛlen bɛ ka jamana ta k'a kɛ mobili ye a chauffeur bɛ faamaw bolo mais an bɛɛ de ye passager y'a kɔnɔ n'a jiginna kulu dingɛ kɔnɔ an bɛɛ de bɛ jigin n'a jiginna ba dingɛ kɔnɔ an bɛ jigin mais n'o bɛ taa il faut que mɔgɔ dɔ k'a f'u ye bonya ni hakilisigi kɔnɔ ko a bɛ taalen nin sira min fɛ nin sira man ɲi a bɛ nin kɛra ta k'a kɛ tan bon même n'i y'a kɛ nɛni ye ani lagosi ni nin fɛnw ye hali olu bɛ fili kan u fana ka orgueil bɛ yen u b'a fɔ ko ah non o tɛ taa bon donc ne ka problème y'o de ye an ka sinimabɔlaw an bɛ a bɛɛ fɔ i b'a dɔn fɛn fɛn bɛ kɛ sisan i b'a sɔrɔ ne y'a fɔ a san 14 a san 15 n'u ye ne ka film ta k'a lajɛ ni faamaw b'a lajɛ dɔrɔn
o ka problème caman a bɛ y'a kɔnɔ quoi a bɛ y'a kɔnɔ kɛ minnu fɔra il y a d'où la famille ninnu fɔ a b'a kɔnɔ o bɛ kɛla ka so ci ni so u b'a a to i ka so jɔ fo ka ban n'a jɔra u ta ci ni u b'a sani a ka jɔ aw de moyens b'aw ni fɛnw de bolo a ye fɛɛrɛ kɛ u kana jɔ kɛ tel que Fantani Monɛ na wala o de don bon donc ne a kuma fɔ a la bon dɔgɔtɔrɔso la ale bi bandu bɛ juru da mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw fɛ insécurité wo seko kala dɛ mais a bɛ yen nɔ an bɛɛ de bɛ fara famaw kan k'a kɛ bon maintenant ale kɔnɔna na fɛnw de b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ n'i y'a lajɛ wurade sugu Fantani Yɛrɛdɔnbugu ne ye 84 épisodes k'a la 84 mais a bɛɛ ye ladilikan ye ni sisan problème de gouvernance an ka fanga minnu bɛ fanga la a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye a kɛra eaux et forêts ye ani fɛnw ne e taara kungo kɔnɔ e ni dugudenw bɛ kɛ cogo jumɛn dugutigi bɛ yen sisan faamaw y'a faamuya u ye dugutigiw ta ka jɔnfɛn d'u ma drapeau ni fɛnw d'u ma k'u ka fɛn sigi u ma parce que n'o taara Yɛrɛdɔnbugu la u bɛ taa ka taa dugutigi kama k'a fɔ ko dugutigi k'o tɛ foyi ye ko ale de nana yan nɔ commandant Magan bon donc ala ma ɲa u y'a bon bon maintenant o de don donc ne b'a kumaw fɔ mais o kɛra en 2014 pardon 2014 mais o ye Yɛrɛdɔnbugu ye ni kumana kan kosɛbɛ Yɛrɛdɔnbugu dugutigi ale bɛ yen nɔ Isa Naloma ninnu bɛ bɔ a la bon sisan la langue et les dents an y'a ɲɔgɔn kɛ ko yanni tubabuw kana yani arabu kana dɔnniya dɔw de tun b'an fɛ yan mais tubabuw nana k'o kɛ n'i donna du kɔnɔ sisan i b'a sɔrɔ denmisɛnnin naani sigilen bɛ a naani bɛɛ internet téléphone b'a bolo a bɛɛ b'o de digi kuma min bɛ fɔ kɔnɔ u dalen don dɔ la an ka kuma tɛ fosi ye denw tɛ anw lamɛnna bilen faw lamɛn bon donc an man kan k'o kɛ o bon siniman de b'o kɛ an b'o fɛn min dilan an ka valeur nin ne bɛ cɛkɔrɔbaw caman lamɛn n bɛ cɛkɔrɔbaw fo yan ne bɛ tun bɛ taa Magan Tafe fɛ yen n'a bɛ kuma kosɛbɛ Magan Tafe bibliothèque de do a Djinna n bɛ taa Jeliba ba fɛ yen Jeliba b'a lamɛn docteur Simaga ale bɛ yen nɔ Segu docteur Simaga bibliothèque de do bon o mɔgɔw camanba de b'an fɛ yan n'olu bɛ baro kɛ i bɛ inspiration sɔrɔ o ne bɛ fɛn minnu fɔ n ka kuma kɔnɔ ne ka kuma tɛ ne b'a lamɛn cɛkɔrɔbaw bolo k'a lajɛ bon mais denmisɛnninw de tɛ cɛkɔrɔbaw lamɛn bilen u t'u faw lamɛn ni dugu jɛra dɔrɔn u mana sandisi kɛ n buru kɔnɔ dɔrɔn u bɛ taa k'a taa école la n'a taara école la valeur min bɛ yen ani a bɛ janya mais après brusquement i b'a ye a si jɛlen don ale si jɛlen don cɛkɔrɔba tɛ c'est à dire cɛkɔrɔba kan ka wale min kɛ i mana cɛkɔrɔba ye si jɛ ye kaba a bɛ fanɛni kɛ carré kɔnɔ o tɛ cɛkɔrɔba ye voilà donc dɔnniya dɔ de bɛ yen ani taabolo dɔw de bɛ yen i b'o de kɛ o de b'a to i b'a fɔ kuma f'i ma ko e ye cɛkɔrɔba ye e bɛ ko dɔn parce que cɛkɔrɔba valeur dɔw bɛ yen a tɛ nkalon tigɛ cɛkɔrɔba tɛ nkalon tigɛ cɛkɔrɔba sigilen bɛ mun ye denmisɛnnin jɔlen to yen n'a ye min fɔ o de don bon sisan i b'a sɔrɔ pour éduquer pour que e ka se ka mɔgɔ lamɔ il faut que e yɛrɛ ka éduquer c'est-à-dire e yɛrɛ ka se ka mɔgɔ bilasira il faut que e ka bilasira bon donc o mɔgɔ camanba de b'an fɛ yan dutigi bɛ yen cɛ ni muso u t'u ka so ta ka papu ni mami dilan bon papi ni mamu c'est des dangers pour la société parce que u bɛ taalen ça va pas. Ayiwa Seko ni Dongo ale ni Farikɔnɛjɛ ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ kuma tɛ kunungo kuna sini sa kɛ an ka ndolatila n'o ye bolola ndolatila ye Stade Malien olu bɛ Afrika boli kɛnɛ kan u ni Nigérakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ se kɔni tora Nigéria ta la 81 Stade ta kɛra 60 ye bɔko fɔlɔ kɔni ma ɲɛ nka n'Ala sɔnna ma an bɛ Stade Malien dɔn cogo min u na wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa cogoya min na sa u bɛ se ka se sɔrɔ ndolati in ta natira tɔw la bɛɛ lajɛlen na sabula Stade a fana ye baara caman kɛ ka tɛmɛ boli ale kɛnɛ kan min ye an ka denmisɛnninw ye sa minnu si bɛ san 17 la sa olu fana ye baaraba kɛ fana jaw kalifera coupe du monde fana na ani Fade ne bɛna bɛn est-ce que Fade ma éliminé anu bɛ 16h bi Mali Côte d'Ivoire 16h bi bon hali n'aw ma coupe ta n'aw y'olu ci o fana o y'anw ka coupe ye kunungo ORTM maaw olu ni fédération de cyclisme n'o ye Sidi Bagayogo ka maaw ye olu jɛra sa ka Grand Prix sigi sen kan Grand Prix min Falaye a kɛnɛ yakubara dɛ premier ministre tun bɛ yen ne kun ko n ko kun kan ka nɛgɛso di Bulo ma a kun ka yɛlɛ nɛgɛso kan kunun ale F16 de o tanganani a kun a yɛrɛ tun bɛ forokiya la ye ministre wɛrɛw tun fana tun b'a kɛrɛfɛ an yɛrɛ Musa Agata yɛrɛ an y'ale ye min ye Asa Bajalo ye ka taa se musow ka ministre ma
ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o ka secrétaire général tun bɛ yen n'o ye Modibo Traoré maaba caman tun b'a kɛnɛ kan ani farikolo ɲɛnajɛkɛlaw nka ne ye min lakɔlɔsi an ka taa Kiba ka élément lajɛ fɔlɔ Kiba tun bɛ yen n ye min lakɔlɔsi Bamakɔ k'an ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ Fala ye nka an ka Kiba ka élément lajɛ fɔlɔ. K'a fɔ ko nin ye ORTM yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka don compétition cyclisme na a bɔra sira jumɛn fɛ ani fédération du cyclisme vraiment nin compétition sigi sen na je pense que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la anw nisɔndiyalen don parce que vraiment autorité y'an dɛmɛ nin baara in kɔnɔna la premier ministre bɛ yan président de la transition tɔgɔ la ministre bɛ yan autorités bɛ yan donc vraiment c'est pour vous dire que tout l'intérêt que nous avons par rapport à cet événement. Vous avez vu bolikɛlaw nana ka bɔ yɔrɔ bɛɛ AES kɔnɔna la ka bɔ Burkina ka bɔ Niger mais Mali fana bolikɛla caman de bɛ yan bon donc anw nisɔndiyalen don dɔrɔn kama k'a fɔ ko bon nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ o ye diyagoya ye mais vraiment gɛlɛyaw kɔfɛ an b'a fɔ aw nisɔndiyalen don parce que anw bolo nin fana ye Mali kunnabolo fɛn dɔ ye bari an bɛ confédération kɔnɔ bi président Assimi Goïta o de ye confédération président ye donc o yɛrɛ dɔrɔn kama an kan ka an fasa don k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa a ka kɛ Mali min wolo kunnawolo ye. Sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ORTM ka Grand Prix kan Grand Prix AES donc AES jamanaw Niger Burkina Mali olu de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na boulevard de l'Indépendance kan pour que ka 130 km kɛ à 130 km là a ye déjà u ye 35 km boli donc u bɛ na 10 km 30 km boli yan sisan ka tila ka segin ka taa 35 km tour wɛrɛ kɛ alhamdulilayi an bɛ fɛ k'a fɔ ko a daminɛ cogo ɲɛna faamaw bɔra kosɛbɛ premier ministre ni a ka mɔgɔw membre du gouvernement mɔgɔ 3 4 ɲɔgɔn bɛ yan nɔ donc mun nalen bɛ ka na course ni assister Niger ambassadeur bɛ yan Burkina ambassadeur bɛ yan nɔ donc ka fara jamana ɲɛmɔgɔ caman kan je pense que an bɛ Ala fo ka Ala barikada an ka nɛgɛsobolilaw k'u mago bɛ nin de la ni Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kun cɛ hɛrɛ la. Jaba b'an na an ka laɲini sabatira parce que nɛgɛsoboli ye fɛn mun don mɔgɔ bɛ n'a lajɛ wari tɛ sara la donc ale kɔni bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan jama fara ɲɔgɔn kan cadre kɔnɔ an ye an balimaw bɛɛ lajɛlen wele parce que bi Mali dɔrɔn tɛ an bɛ ka AES de jama bɛɛ wele n'o ye Burkina ye n'o ye Niger ye u nana kosɛbɛ quoi coureurs caman bɛ yan u bɛ ka boli bɛɛ ɲɛ b'a la tulonkɛ tɛ bi boli la parce que wari min fɔlen don k'a bɛ di mun bɛna gagner ma annonce minnu kɛlen don ani tulonkɛ tɛ bɛn donc o de y'a to tulonkɛ ma kɛ compétition na a kɛra fo k'a fɔ k'a kɛra donc an bɛ ORTM fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a di a directeur ma ni directeur bɔra a ye commission sigi n'o o présidé non ni adjoint monsieur Jakite an b'a fana fo parce que vraiment a y'a jira k'a fɔ ko ni ORTM donna ko min na échec t'a la ne yɛrɛ sɔnn'o ma parce que an giri min kɛ nin baara la an famana hali tour du monde la ka gɛlɛn an ka kɛ donc o b'a jira k'a fɔ tulonkɛ tɛ bozo la donc n b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ la su ni tile a mana kɛ secteur fɛn fɛn notamment mun ye farikolo ɲɛnajɛla mɔgɔw ye donc foli tɛmɛnen ka bɔ yen premier ministre bɛ kɛnɛ kan bonya ma tɛmɛ o kan jamana ɲɛmɔgɔba gouvernement ɲɛmɔgɔba n'o sera ka a ka baara bɛɛ to yen sɔgɔmada in na ka na an ka nɛgɛsobolilaw bilasira vraiment an b'a fo k'a jira k'a fɔ ko a hakili b'an na a ka ministre fɛn fɛn kɛnɛ sɔrɔ bi an bɛ segin k'a fo ala kɛ ministre des sports a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a bɛ voyage la kɛnɛ ma mais a représenté len don a ka segal fɛ donc an b'a fo ka fana waleɲuman dɔn an bɛ organisateur bɛɛ lajɛlen fo club minnu bɔra Burkina minnu bɔra Niger minnu bɔra Mali la ka se fɔ nɛgɛsobolila 126 ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka organisation mɔgɔw n'o ye ligue ye club an b'u bɛɛ lajɛlen fo donc vraiment bi kɔni nisɔndiya de bɛ yen nisɔndiya foli ka jira premier la k'a fɔ nin ye ko daminɛ nin tɛ kɛ ko laban ye déjà mobilisation min kɛlen don ORTM bɛ ka image min capter comme aw yɛrɛ y'a spécialiste ye a bɛna se ka taa a ɲɛfɔ ka ɲɛ ka jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min don a kan ka continuer san o san ORTM kan ka a ta ba la parce que nɛgɛsoboli ye fɛn bi bi in na mɔgɔ b'a la Mali région bɛɛ la donc ni an ma ɲɛ ko mɔgɔw dɛɲɛ ko de don an ka dɛmɛ o sira fana kan dɛmɛ belebeleba o ye communication ye nin waati y'a to mɔgɔ caman bɛ yen u bɔra fɛn caman kalama nɛgɛsoboli la o sɔrɔla mun fɛ ORTM ka expertise an'u ka accompagnement donc vraiment an b'aw fo ka segin k'aw fo tuguni. Merci beaucoup. Messieurs les membres du gouvernement, le premier prix, celui-là qui va terrasser le point d'interrogation que vous avez.
Ayiwa an bɛ Ganadugukaw fo sabula club RNC min ye Dawuda Jire ale de kɔni ye jɔnjɔn fɔlɔ ta maa maa nana kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo keba ne ye min lakɔlɔsi Mali ɲɛmaaw kan ka fɛn dɔw sigi Bamako min bɛ Maliyɛn mɔgɔw la ni ɲɛnajɛ parce que ni ye RTM ka nin kɛnɛ lajɛ kunu kɛnɛ minnu bɛ sigi ko mɔgɔw bɛ t'u nisɔndiya yɔrɔ min na wari bɛ bɔ a la maa minnu bɛ ni se t'u ye nisɔndiya yɔrɔ fosi t'u bolo n'i ye nin jamaba lajɛ kunu mɔgɔ min y'i jɔ ka nin lajɛ a bɛ fɛn dɔ kofɔ jamana kɔnɔna na ɲɛmaaw k'a lajɛ u ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔw lajɛ sigidaw la maaw bɛ se ka t'u fari foni yɔrɔ minnu na ani maaw bɛ se ka ɲɛnajɛ ni fɛnw kɛ yɔrɔ minnu na k'a sɔrɔ musaka